Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali kokan ni yevewa bambara ka Mali kura kunafunu wati selen aw ka bi kunafunu la kumaba abena talike nunu de kan Mali jamana ka sharia sunba yɛlɛmali min kɛra juin kalo tile 18 san 2027 a yirala ka fɔ bi juma sharia sunba n'o ye cour constitutionnel ye kayan ka jaabi bɛɛ lajɛlen bɔ an bɛna o kunnafoniw di aw ma jɛmukan kɔnɔ. Duniya keleya tɔnba Nations Unies ka ciladen n'o ye Antonio Guterres ye wele bila kunu alamisa jamakulu bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko wulikajɔ ni hakili jagabɔw kayan ka kɛ joona walasa ka se ka fɛɛrɛ ɲini basigibaliya la diɲɛ ɲɛfɛ an bɛna o fɛnɛ tɛntɛn jɛmukan kɔnɔ ka se aw ma. A yirala kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ Mali jamanatigi colonel Asimi Goita kayan ka taa taama la kari natɔ n'o bɛ bɛn juin kalo tile 23 ma Kayi o mara la Kayikaw y'u hakilina di o kan. Nunu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sanga in kɔnɔ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ VOA ka Mali kura kunnafoniw o kɛnɛ sigira bi o ye juma ye juillet kalo tile 21 san 2027 aw ni Mariam Traoré de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sanga 30 kɔnɔ ka kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma k'a lada aw tulo kan nin waati in na k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 o ntanan gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ aw ka kunnafoniw filɛ. Duniya keleya tɔnba Nations Unies a ka ciladen Antonio Guterres ye laseli dɔw kɛ kunu alamisa laseli min senfɛ a ye tabale gosi joona ka ɲini diɲɛ jamakulubaw bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka fara Nations Unies yɛrɛ kan ko wulikajɔ fɛɛrɛw kayan ka tigɛ joona joona walasa ka se ka ɲɛɲini lakanabaliya la diɲɛ ɲɛfɛ. Kayatu Traoré VOA tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw ladi ka bɔ Washington. We are on the verge of a new era. A ka sarankani laban senfɛ a ye min kɛ baarasiraw tɛmɛcogoyaw kan ne a tɔgɔ nansarakan na ko Nouvel Agenda pour la Paix. Antonio Guterres ye tasibila kɛ duniya keleya tɔnba ka lakanabolonkuluw ye ne u bɛ wele nansarakan na ko Mission de maintien de la paix de l'ONU minnu kɛra sababu ye ka mɔgɔ miliyɔn bajiri ka caaman ni kisi ne ka tila ka fitinɛw dafaga ka na ni lakana ye jamana caaman kɔnɔna la. Guterres ye kofɔli kɛ fitinɛ kuntalaw jan ɲaliw kan bɛn sira tɛ sɔrɔla minnu na ne u daɲagalen don a bɛ waliyala jamana minnu kɔnɔna na olu ka degun dɔw kan ani fɛnɛ duniya gun kan gɛlɛyaba dɔw ne a binnen don a jamana masina ninnu kan ka fara danfarabaw kan minnu tigɛlen bɛ baara kuntala ninnu ani mako bɛ mina minnu na ka baara ninnu laseli kuncɛliw kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛla la. Nafa tɛna kɛ duniya keleya tɔnba ka lakanakɛli kulu ninnu ka baaraw la ne bɛn sira tɛ yen nɔ. Ne duniya keleya tɔnba ka lakanabolo fara Conseil de sécurité ka baarabolo ninnu ma perepere latigɛ Guterres ka fɔ la. Ka da o kan a ye wele kan gɛlɛn laseliw kɛ hakilina jagabɔbaw kan duniya keleya tɔnba ka lakanakɛ kulu u ka baara cogoyaw kan yaasa ka sira ɲuman kuraw bɔ nɔgɔya bɛ minnu na ne u bɛ taga jamana minnu na ka taa bolomadɛmɛ kɛ u ye olu bɛ se k'u yɛrɛ ye min kɔnɔ ka a nafa bɔ. Hakaja a ma bolo ɲɛsinin kɛ jamana kelen ma a ka kuma senfɛ nka a ka kɔlɔsilikan ninnu bɛ kan ka waleya dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn Conseil de sécurité ka danatigɛli ka MINUSMA ka baaraw Mali jamana kɔnɔna la dansigi kɛ olu la san 10 kɔfɛ a danatigɛli ma sɔrɔla Mali sɔrɔdasi fanga ka laɲini fɛ ko MINUSMA ka bɔ u ka jamana kan ka da a kan ko MINUSMA ka baaraw manya Mali jamana kan ko sabila u ma se ka fɛn bɔ dansagokɛlaw ka waliya jugu Mali jamana la kɔnɔna na kan ne ka laɲini kura ka kɛ ni bɛn basigi ani lakana ye o de ye wili kan ye bɛn ani lakana baaraw bilasiraliw bolokuraw sigi ka fara dansagokɛlaw kɛlɛliw kan baara minnu bɛ se kan ka waliya an ka farafina baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne Conseil de sécurité ka yamaruya dilen ye u ma a ka fɔ la. This policy brief on the new agenda for peace is our attempt to meet those demands. Ka kɛ ni duniya keleya tɔnba ka ciladen Antonio Guterres ka ni laseli ninnu ye min bɛ tali kɛ diɲɛ kɔnɔna lakanako yɛrɛ kan min senfɛ a ye tabale gosi k'a fɔ ko fɛɛrɛw ni dabaliw kayan ka tigɛ joona joona. VOA banbara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ bi an sera maliden dɔ ma Mustafa Jabi ale ye maliden ye min ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Houston Texas Ameriki jamana kɔnɔna ma yan nin waati in na a b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna hakili jagabɔ o ɲininkaliw kɛ a la. Monsieur Jabi n'u la. Mariam, bisimila ayiwa ka kɛ ni Nations Unies ka ciladen Antonio Guterres ka ni laseli ninnu ye e hakilila ye jumɛn ye? An ka nin ɲininkali diyara n ye n ka foli bɛ VOA lamɛnbaga bɛɛ ye. Antonio Guterres ka nin ɲininkali a bɛnna wagati jan an bɛna hali VOA kun kan an bɛ nin kuma de fɔ c'est à dire mɔgɔ n'i taara mɔgɔ dɛmɛni na i b'a dɛmɛ
hakili b'a la dɛmɛ ka kɛ cogoya min na mais n'a jateminɛ Antonio Guterres ye mun fɔ nin ye ni ne ko ONU taabolo ye wagati janw na n'olu nana jamanaw kɔnɔ k'u ka kɛlɛ kɛ u tɛ nana kɛlɛkan na parce que Mali la nin problème kun bɛ yen nɔ n'i ye Mali ka exemple lajɛ Mali jamanadenw bolo ko ONU kun nakun ye kɛlɛ de ye ONU nakun kun tɛ kɛlɛ ye donc mɔgɔw dun mana sɔrɔsiw ye marifaw b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo baara bɛ se ka kɛ fɛn minnu na ka se ka kɛlɛ dafaga mais u b'a ye u jɔlen de don mɔgɔw bɛ minɛ ka faga u ɲɛna olu ko k'u bɛ population de protéger mais kuma caman u bɛ hali yɔrɔ minnu na dankarili bɛ kɛ mɔgɔw la donc n'i y'o jateminɛ sisan bi bi na u y'a reconnu k'a fɔ nin man ɲi o de ɲɛna kosɛbɛ u ka segin u kɔ n'u ma ɲɛ u bɛ taa dɛmɛni na u ka taa dɛmɛni na ni kɛlɛ yɛrɛ dafagali ye parce que kɛlɛ de wulilen don a dugu ninnu kɔnɔ u bɛ wele ka na mais n'olu nana olu ko k'u nakun tɛ kɛlɛ ye ni nakun tɛ kɛlɛ ye mun bɛ kɛlɛ kɛ la fɛnɛ e tɛ se k'o bali kɛlɛ la yɔrɔ nakun t'i la o jamana ninnu kɔnɔ. Ayiwa ɲininkali filanan ye min ye e yɛrɛ hakili la ni waati in na Nations Unies a ka kɛlɛbolo minnu bɛ farafinna gun kan walima diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u ka wulikajɔ ka kan ka kɛ mun ye walasa ka se ka dɛmɛ don jamanaw ma kɛlɛ binnen don jamana minnu kɔnɔ. Bon ne bolo ka wulikajɔ kan ka kɛ mun ye o ye jamanadenw ka laɲini de y'a yɔrɔ ninnu na o tɛ dɔwɛrɛ ye u k'u fanga fara force kan a dugu ninnu kɔnɔ dugu kɔnɔ force minnu ka baara bɛnnen bɛ ka na ni lasumayali ye jamana kɔnɔ n'olu m'o kɛ fo ka taa dɔrɔn k'u sigi u nana ni kan ye parce que problème mun bɛ Nations Unies na force coloniale olu de bɛ a décider Nations Unies bɛ komi ko jamana ninnu kɔnɔ donc Guterres ka kuma ne ka faamuyali la n b'a fɔ n ka faamuyali la a bɛna kɛ sisan a bɛna laɲini bɛ ta ni jamanaw yɛrɛ ye quoi ka bɔ force coloniale ka laɲini bolo ma Nations Unies kɔnɔ ka taa kow ɲɛɲini walidugu kɔnɔ quoi. Ayiwa fɛn min ye Nations Unies n'o ye ONU ye a ka bolofara minnu walankatalen don diɲɛ ɲɛfɛ walasa ka kɛlɛ dalafaga kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna gunkan jamanaw e yɛrɛ bolo wulikajɔ kan ka kɛ Nations Unies ka jɛkulu ni farafinna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka mun de waleya walasa basigi ka se ka na. Bon o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ koba saba de bɛ nin yɔrɔ nin na Nations Unies bɛna a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ don a kɔnɔ i k'a ɲɛɲini kosɛbɛ fɔlɔ o fɔlɔ ye mun ye i bɛna kɛlɛ sɔrɔ a yɔrɔ ninnu na gunkan jamana ninnu kɔnɔ filanan ye mun ye denmisɛnninw baarako bɛ denmisɛnninw na o bɛ na ni mun ye économie problème ye sabanan ye mun ye tuguni politikiw bɛ politiki minnu mɔgɔw yɛrɛ jɛlen tɛ n'a ye kosɛbɛ donc nin baara saba n'u ma ɲɛ u ka don a kɔnɔ ne bolo a ka nin kuma nin a ka ɲi mais halisa hakili jagabɔ ka kɛ kosɛbɛ ne ka nin jateminɛ ninnu saba kan sanni ka don ko la fɔlɔ i ka ko ɲɛdɔn yɛrɛ yɛrɛ bon n b'a dɔn ɲɛdɔnbaliya tɛ mais a caman bɛ yen nɔ Nations Unies tun bɛ yɛrɛ sagokɛ de la bon o tɛ nana laban nin jamana ninnu kɔnɔ bi bilen parce que diɲɛ bɛɛ ɲɛ yɛlɛla k'a sababu kɛ ko tɛ dogo la bilen réseaux sociaux bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ yen bi bi in na ni ko kɛra dɔrɔn u bɛ tiɲɛ ni nkalon ye a ma se i ka taa ekɔli la ka faamuyali kɛ bilen an bɛ bi tile min na donc Nations Unies baaracogo a yɛlɛmani a intérêt bɛ diɲɛ bɛɛ kan parce que mɔgɔ si ka nafa tɛ Nations Unies ka dɛsɛ a ka bɛn sabatili la diɲɛ kɔnɔ n'o kɛra an y'a ye k'a fɔ dans le passé u tun b'a fɔ mun ma ko SDN société des nations olu binnen de na ni deuxième guerre mondiale ye donc ni Nations Unies nana dɛsɛ ko caman na farafinna dɔrɔn tɛ bi n'i y'a Ukraine ninnu ni fɛnw jateminɛ Nations Unies jɔyɔrɔ kan ka bonya nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la ni kɛlɛ dafagali ye ne kuma ye quoi. Ayiwa nka o jamana minnu filɛ n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi o jamanadenw danaya bɛna se ka to olu ni Nations Unies cɛ bilen wa. Bon o yɔrɔ in na o bɛ Nations Unies de bolo n'i ye taabolo yɛlɛma danaya bɛ na parce que mais a tɛ taa tile kelen ko tɛ tile fila ko tɛ Mali la bi u taara mais n'u taara yɔrɔ yɔrɔ bi tuguni siɲɛ wɛrɛ n'u y'u fanga fara jamanaw kan ka kɛlɛ dafaga parce que Mali kɛra exemple ye mun na bi armée kɛlen k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kalo wɔɔrɔ kɔnɔ o nɔ bonyana n'olu ka presque 110 baara ye yɔrɔ o faamuya ka gɛlɛn or que se mun b'u ye diɲɛ seleke naani se de b'olu ye ani jamana kelen ka se ani a dɛmɛbaga damadɔni dɔrɔn olu sera k'a dafaga k'aw to yen yɔrɔ hali lagalagatɔ b'o faamuya k'a fɔ ko n bɛ senna dugu kɔnɔ o la. Ni diyara n ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ nin tun ye Mustafa Jabi ale ye min ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye Houston Texas Amérique jamana kɔnɔ yan.
Amitani kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔna la sariya sunba yɛlɛmali min n'a kɛra ni kalata ye juin kalo tile 18 san 2023 min kɛra malidenw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a yirala k'a fɔ bi juma o jaabiw bɛɛ lajɛlen ka ka bɔ min b'a yira k'a fɔ fan minnu ni olu ye kalata n'o ye oui ani non ye minnu sɔnna ani minnu ma sɔn walasa an ka se k'o jaabiw kunnafoni ɲɛ sɔrɔ bi an wulila ka se VOA ka kunnafoni dila ma Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale fɛnɛ b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna walawalali kɛ an ye jaabi ko o kunnafoniw bɛ cogo min na Bamakɔ dugu kɔnɔ Mariam Kuyate i nula anula an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye ayiwa an y'a mɛn k'a fɔ jaabiw bɛ bɔ bi tɛmɛna ye awɔ actuellement an bɛ se k'a fɔ an bɛ cour constitutionnel yɛrɛ ka jabalala yan nɔ baaraw kɔni u y'a fɔ cogo min na k'a bɛ daminɛ kabini wulanɛgɛ kaɲa 17 waati o kɔni a kɛlaw ye sabula min ye cour constitutionnel yɛrɛ mafalenw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen donna kɛnɛ kɔnɔ nin waati kofɔlen in na nka an bɛ waati minɛ ko sisan min ye u ka baarakɛlaw ye u ye baara minnu kɛ kalo kelen in kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ referendum yɛrɛ koɲaw ye sabula an ka dɔn k'a fɔ a jaabi kun fɔlɔ u kun dira kalata labɛnjɛkulu maaw fɛ cour constitutionnel maaw bolo olu de kan ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jaabi laban di anw ma nka nin waati in na u bɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ u ye baara minnu kɛ o kunnafoniw de bɛ ka fɔ mɔgɔw ye pour l'instant mais mun kɔni ye jaabi yɛrɛ laban ye ni bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ k'o kɔnɔ n'a sɔrɔ ni Mali sariya sunba ni o bɛna yɛlɛma tali a tɛna yɛlɛma o jaabi kɔni o ma di maaw ma fɔlɔ an bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ o de kɔnɔ ayiwa i bɛ se k'a fɔ an ye kɛnɛ kan ye yala politiki jɛkulu tɔnw olu yera kɛnɛ kan wa ayiwa Mariam allo oui allo Mariam ayiwa an tulo b'i la tɛmɛ n'a ye ayiwa an bɛ se k'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ yan wulada in na an y'a ye fanga sinamatɔn olu kɔni camanba de bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ fo ka taa se parti politique minnu yɛrɛ bɛ fanga yɛrɛ kɔkɔrɔma don olu fana caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ kunnafonidilaw Mali ta fo ka taa se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafonidilaw ma kɛnɛ kɔni o falen bɛ maaw la kosɛbɛ nka an b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna fɛnɛ ka fɔ a tɔgɔ bɛ di jɛkulu min bɛ ka nin referendum yɛrɛ kɛlɛ n'an k'a ma ko Front Uni contre le référendum o ma caman fɛnɛ bɛ yan nɔ sabula ni jɛkulu in kɔni ale kelen bɛ ka a disi da referendum koɲaw kan minnu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin referendum in t'u fɛla ye ko k'a ko bɛɛ lajɛlen bila hali kuna sini u y'a jira maaw la k'a fɔ ko kalata labɛnjɛkulu ɛji maaw minnu yɛrɛ ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ko k'a kulu ci pewu ka bɔ Mali kɔnɔ ko ka fɛɛrɛw damadɔw ɲini minnu bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka jamanakuntigi kalata ka o nataw labɛn n'o ye olu maaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ ayiwa kuma laban na i bɛ se k'a fɔ an ye ni jaabiw bɔra hakilinaw bɛna tɛmɛ cogo di malidenw yɛrɛ bɛna nin koɲɛ minɛ cogo di ayiwa Mariam a kɔni ko bɛ cogo min na yan nɔ sabula an y'a ye Mali kɔni maa caman kɔni ma sɔn ni sariya sunba yɛlɛmali ma bɛɛ lajɛlen b'o kalama dɔw fɛnɛ ni sɔnna mais jaabi kun fɔlɔ minnu bɔra kalata labɛnjɛkulu fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali fanba olu sɔnna ni kalata ni sariya sunba ye yɛlɛmali ma ayiwa ni jaabi kɔni bɔra nin waati in na an kɔni t'a dɔn fɔlɔ jamanadenw kɔni hakilina bɛna kɛ min ye mais kuma laban kɔni na ni jaabi minnu bɛna sɔrɔ wulada in na olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna taa da jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'o ye colonel Asimi Goyita ye yalasa ale yɛrɛ ka se ka nin ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen jalatigɛ nin diyara n ye an ka foli bi fɛnɛ ye nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Mariam Kuyate ale ka laseliw ye ka bɔ Bamakɔ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ Mali jamanatigi colonel Asimi Goyita kan ka taama kɛ k'i kunda marabolo fɔlɔ kan n'o ye Kayi mara ye min kan ka kɛ kari natɔ n'o bɛ bɛn juin kalo tile 23 san 2023 ma Kayikaw olu hakilina ye mun ye o kan walasa an ka se k'o ɲɛdɔn VOA ka kunnafoni dila Mohamed Danjogo wulila ka se Kayi dugu kɔnɔ a ye Kayikaw ka hakilina minnu sɔrɔ ani haju minnu b'u la n'u b'a fɛ k'o da jamanatigi tulo kan an ka jɛ an k'o lamɛn Kayikaw olu kɛlen don ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati bidoya in na cogo min na cɛmancɛ fanga ɲamaba n'o ye Asimi Goyita ye ani a nɔfɛ jama ka olu kunbɛn ka ɲɛ kari nata Aisha Dabo n'ale ye jagokɛla ye Kayi sugu la ani Adama Kamara olu kɔni yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don sabula olu hamina ko dɔ n'o tun ye sirako ye i ka dɔn fɛɛrɛ sɔrɔla o la a ye fɛn yɛrɛ kɛ min yɛrɛ diyara ne ka tɛmɛ diɲɛnatigɛ kan parce que an kun ɲaninen bɛ Kayi yan n'an bɛ bɔ yan nɔ ka taa pays la i n'a fɔ Bamakɔ an kun bɛ sɛgɛn kojugu mais terrain filɛ na alhamdulillah rabbil alamin an bɛ taga hɛrɛ la an bɛ na hɛrɛ la a ye ko caman kɛ fɔlɔ an kun tɛ se ka sunɔgɔ an ka sow kɔnɔ yɛrɛ
toujours problème bɛ créer mais alhamdulillah la bila la mina Assimi Goïta sigilen jamana in kɔnɔ a kɛra basigiba ye jamana in Trenko wulili kuma caman fɔra la mais transition de nana wagati kunkurun kɛ mɔgɔw de nana ka train na wuli ka train bila marché la vraiment o ɲana an tɛ ka foyi fɔ an bɛ dugawu de k'a dɔrɔn ka waleɲuman dɔn a bɛ lafiya las'an ma parce que fɛn caman bɛ yen fɛn kɛnɛ caman bɛ yen nɔ pomme de terre ninnu ni oso ninnu ni jaba ninnu ni fɛn ninnu bɛ na train de la olu bɛ bɔ nɛgɛsira de fɛ u bɛ na train de la vraiment n'o o bɛ yan dɔrɔn nɔgɔya bɛ kɛ an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn c'est très bon a ɲana kojugu train ko diyara an ye kojugu a diyara kayikaw ye ka ye yɔrɔ ye mun na tungarangew u ka ca kosɛbɛ mɛ ni wagati laban in na tunga taga a ma nɔgɔn a bɛ kɛ sababu ye sifinnakaw caman olu ni bɛ to kɔgɔjiw kɔnɔ ani désert kɔnɔna la Sila Alimatu Jara ale kɔni bolo Assimi nali na a ka se ka fɛn kɛ ani ka kuma fɔ kayikaw ye cogo min na o taga ko juguya in tunga fɛ o bɛ se ka dabila Kayi muso a ka d'an ye parce que Assimi yɛrɛ Kayi ka di parce que a ba bɛ bɔ Kayi a ka d'an ye a terrain ko sira ko ani an denw bɛ taa tunga la u bɛ sa mais n'a nana an bɛ se ka kuma minnu f'a ɲɛna pour que an denw bɛ se ka to Mali yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka baara kɛ cogo min an nimisi bɛ se ka wasa cogo min o de ka d'an bɛɛ lajɛlen Rukiya Mariko n'ale fana ye jagokɛla ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bibi na olu sɛbɛnlen don wa olu bɛ Assimi n'a ka jama kunbɛn ka ɲɛ sabula u kɛra sababu ye mun ye lakanabaliya ye ka dɔ bɛ o la kɛrɛnkɛrɛnya olu wolobaw olu nisɔndiyalen don Rukiya Mariko anw kɔni bɛ Assimi fo hayi k'a da a kelen bɛ ka kɛlɛ mun daga ta ka bɔ anw da la an denw bɛ kɔrɔn fɛ su i b'a mɛn ko dɔw sara tile i b'a mɛn ka dɔw sara don min tɔgɔ bi o ko dɔgɔyalen bɛ o yɛrɛ wasara denbatigi bɛɛ bi denbatigi bɛɛ tun bɛ hamiw minɛ bɛ an bɛ dugawu k'a ye yarabi anw t'a kɔnɔ ko dɔn dɛ a yɛrɛ de b'a dɔn ala ka hɛrɛ k'a n'a ka gouvernement ye nka o bɛɛ n'a ta halisa gɛlɛya damadamani o bɛ kayikaw kan mun ye i n'a fɔ kuranko o ta fanfɛla ye Abdurahamani Si n'ale kɔni bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ siraw kan n'ale kɔni ka baara fanba dulon don kuranko la ale haminako ye mun ye o kuranko o ka se ka sabati Abdurahamani Si aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na machine fagalen don parce que courant tɛ yen nɔ donc ni courant tɛ yen nɔ a b'a baara lajɔ an bolo an dun tɛ baara la a ka ca ni heure 3 heure 4 ye sisan donc courant tɛ yen nɔ donc ni courant dun tɛ yen nɔ an tɛ se ka baara kɛ donc an kɔni bɛ mun ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walima courant baarakɛlaw fɛ n'o ye EDMSA ye u ka fɛɛrɛ ɲini pour que an kana to sigilen ten cogo la dimanche nata Assimi ale bɛna baara minnu kɛ olu kunbaba dɔ ye Kayindi o forobalise ka o gabakuru fɔlɔ ka o sigi ka bɔ Kayi ka taa Sandare o sira ko baaraw k'olu kolomokari hôpital la mun ye dialyse ye ka o minɛnw ko o sigi ani terrain ko a danna don o fana la Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kayi Ben on the track. Sila meluko, Allahu Akbar Allah ese. Kere chenuko, masaba matika duonye. Mori basimo, mangala ala basagula. Nikoko kera, kale nodo la mereju. Sila meluko, Allahu Akbar Allah ese. Kere chenuko, masaba matika duonye. Mori basimo, mangala ala basagula. Nikoko kera, kale nodo la mereju. Allahu Jabaru, Allah subhanahu wa ta'ala ko kalega deli aramane. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamako n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 fiɲɛ sira fɛ Yuwaru radio Dunuya 101.2 Koro ani Banyangara aw b'an sɔrɔ radio Uruna ka 93.2 Gao o ye fiɲɛ turukala 106.1 ye Tumutu fiɲɛ turukala 93.3 Abidjankaw b'an sɔrɔ 99 fiɲɛ sira fɛ Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102.4 ye aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima akaw sogo an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara Malikura kunnafoniw a bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6 na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa musow ka kɛnɛ kan bawo juma o ye musow ka kɛnɛ ye VOA ka Malikura kunnafoniw kɔnɔ bi an bɛ taa Segu ani Sido Jara ni Balansando bawo musow ka fara ɲɔgɔn kan tɔn belebele min bɛ yen nɔ n'u ka baara bɛnnen don seko ni dɔnko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kulu min ni olu ka baara bɛ
tapisserie ɲelenin kɔnɔ olu de bena u ka baaraw kɔlɔlɔ ani gwɛlɛya minnu b'u kan k'o lase an ma. maa min tun b'o kɛnɛ kan ka ɲiningali kɛ VOA Banbara tɔgɔ la o ye Zenabu Cero ye. an ka o kunnafoniw lamɛn ka bɔ Segu. baara in bɛ kɛ ni sagasi de ye. Sagasi in bɛ bɔ nɔri la. Nin tapi de ye bajuru ye coton ye. O filɛ nin ye ɲɛ bɔ gari la. O ye coton ye. Aw dangana ɲeleni la tapi gilayɔrɔ min tun bɛ Segu ka bɛɛ lajɛlen ka kunkɔrɔta ko fɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ don min na ko bi mɔgɔw senna sumayalen don ni yɔrɔ kofɔlen in na, cakɛyɔrɔ ka so dɔ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ musokɔrɔba jɛkulu dɔw olu bɛ yen nɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ni an ko a ma ko atelier de tissage. Ni musokɔrɔba ninnu na fɛn min ye Thérèse Dugune ye min ni ale yɛrɛ ye jɛkulu maa ɲɛma ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ni tapi dilanyɔrɔ in tariku yɛrɛ la. Yande ɲeleni a bɛ fɔ yande ma ko tapisserie ɲeleni. Anw ka baara anw ye musojɛkulu de ye yan. Musojɛkulu in sigira en 82. Sœur Blanc de y'a sigi ka dayɛlɛ ka di musow ma. An bɛ se ka fɛn k'an yɛrɛ ye cogo min na. Muso cɛsirilenw ni an ko a ma bamanankan na ko ɲele olu kɔni tɛ dogo ye maliden si ma tuguni ka sababuya kɛ u ka baara kɛ ko ɲuman ye tapiw dilanni nasira la k'a daminɛ tapiw bɛ dilanni minɛn minnu ye olu sɔrɔli fo ka taa se tapiw feereli yɛrɛ ma walasa ka se ka baara ɲuman ka o kɛ ni k'o di mɔgɔw ma ni muso ninnu kan ka tɛmɛ sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de fɛ ka tɛmɛ ni ɲeleni musow yɛrɛ ka fɔli ye tapi ninnu bɛ dilanni sagasiw ale ni kɔɔri de ye. Nin de fale n'an y'a siɲɛ an b'a minnu ta de. Aïssata Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ka don o don baaraw bɛ tali kɛ min na ni yɔrɔ kofɔlen in na ni o bɛ tali kɛ sagasiw olu labɛnni na. Ne bɛ na a bɛ san 17 ne ni baaraw ɲɔgɔn cɛ foyi t'an cɛ. Ni donna ni ti min dɔn mun bi yan olu b'a ɲɛ jira o y'a degeli yɛrɛ ye sisan siyɛnni yɛrɛ an b'a siyɛn ne yɛrɛ fɛ siyɛnni ka nɔgɔ minnu ni degeli. Sagasiw ni kɔɔriw labɛnnen kɔfɛ baaraw bɛ se samali ma ni an ko a ma bamanankan na ko geseda o ye waleya ye min nafa ka bon kosɛbɛ tapi dilan na ka sababuya kɛ baara fanba bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ale yɔrɔ de la. Kunba Mayiga bɛ ɲɛfɔli k'an ye baara ninnu taabolo bɛ tali kɛ minnu ni minnu na. Sisan nin ye fɛn de ye nin ye gari ye a bɛ kɛ ni gari ye mais a fɛn yɛrɛ sagasi an yɛrɛ b'a la ka mun munu n'a mununa ta a bɛ ko n'a kora a bɛ fɛsɛ n'a jara mun kan ka don gala la o bɛ don gala la min kan ka kɛ couleur ye o bɛ kɛ couleur ye tile kelen kɔnɔ an jama kun ka ca sisan nɔ npogotigininw caman dɔw ka kɔɲɔ kɛra ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka musokɔrɔbaw to yan nka a ma npogotiginin de sɔrɔ ka bila olu nɔ na musokɔrɔbaw yɛrɛ dama de bɛ baara la yan nɔ o ni baarakɛminɛnko fana o fana banna kuma dɔ an ka baarakɛminɛn bɛ dɛsɛ kuma dɔ sagasi bɛ dɛsɛ kuma dɔ juru bɛ dɛsɛ i yɛrɛ ɲuman ko bajuru kuma dɔw bɛ dɛsɛ sagasi yɛrɛ bɛ dɛsɛ kuma dɔw fana o gɛlɛya fana b'an sɔrɔ n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min b'an dɛmɛ ka nin fɛngɛ ninnu fɔra o kɔni ka d'an ye o gɛlɛya b'an na dɛ npogotiginiw yɛrɛ sɔn tɛ ka na o gɛlɛyaba yɛrɛ de b'an na. Hakilina jiginna ɲeleni dabɔlen don musolakaw dɔrɔn de kama o kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a sababuya kɛ a sigira sen kan nansarala masɛriw de fɛ Segu mission catholique la fɛn min ye ɲeleni An balimaw ani yankuma kunnafoni b'a yira k'a fɔ ko dɔ farala sirako kasara kan Mali la ka jateminɛ kɛ sirako kasara minnu bɛ ka caya ka taa fɛ olu bɛna ni mɔgɔ tɔɔrɔlenw ye kalo laban ninnu na famaw ye lajɛ kɔrɔtɔlen dɔ labɛn juwe kalo o tile 4nan la san 2023 walasa ka baro kɛ ni foroba bolimafɛn tɔnw fɛrɛbɔlaw ani bolifɛntigiw ye kasara sababu kan walasa ka fɛɛrɛw tigɛ nga siraba kasara o bɛ ka caya hali bi aw hakili la siraba taabolo bonyabaliya baarakɛlaw fɛ o de ye sababu ye wa mun kan ka kɛ ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin sibiri juwe kalo tile 22 baro la a ka tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa ni jamukan kana fɔ kɔ dɛ. Ka da nin kan sisan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Basketi sanfɛciluw bunagun kan farafina ɲɔgɔndan min tɔgɔ Afro Basket féminin farafina basketi muso kɔrɔbalenw ka ɲɔgɔndan don
FIBA farafinagun basketi ɲamayaso ka hakilina don ɲina san 2017 ta bɛ tan ruwanakaw fɛ yen k'a daminɛ juye kalo ye tile 28 ka kuncɛ uti kalo nata tile 6 mali musolakaw bɛ ye kɛnɛ kan mali ka kulu n'o ye grupu ye ka fara mali kan senegal ani uganda a bɛ waati bɔ sisan mali muso kɔrɔbalenw bɛ degeli baaraw la palais des sports salamatu mayiga la bamakɔ ani mali degeli karamɔgɔ umaru sidiya mayiga masalala a y'a yira ko laɲini ye kelen de ye ka jɔnjɔn ta ka nana ye mali la. An ye caman k'a la parce que an y'a daminɛ a bɛ kalo kelen bɔ ni bi an ye mɔgɔ caman de wele maliyɛn mun bɛ extérieur la ani maliyɛn mun bɛ kɔnɔna bi bi na an bɛ mɔgɔ 15 de la. 15 o bɛ bɔra kɔ kan watari a bɛ sodenw don. sodenw b'a la kɔ kan mɔgɔw fana b'a la mɔgɔ dɔw b'a la expérience bɛ mɔgɔ minnu na dɔw fana b'a la mun ma deli ka don senior kunda. na mali senegal ani uganda. basket bɛ yɔrɔ min na sisan niveau bɛ équipe bɛɛ la an b'a dɔn ko Sénégal koni o de Afrique la équipe chez les dames la mun titelen do ka tɛmɛ équipe bɛɛ kan donc tous les deux sɔrɔ depuis 2007 n'an sera ka kɛlɛ fara an bolo kɔrɔ an b'o ɲɛɲini de la. laɲini ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnen na. bon laɲini kɔni o ye trophée ɲini de an bɛ dugawu de ɲini jamana fɛ parce que sisan kɔni an tɛ fɛn wɛrɛ ɲini trophée jɔnjɔn kɔ. baro kan ni ye ɲɔgɔndan ninnu fɛ i bɛ gɛlɛya fɔ gɛlɛya yɛrɛ degeli baaraw la wa. an bɛ se ka an ka joueuses sɔrɔ an tun b'a fɛ k'u sɔrɔ cogo min na surtout minnu bɛ États-Unis olu ma se ka na k'a sɔrɔ u ka programme scolaire dɔw fana bɛ u man kɛnɛ olu tɛ se ka jouer. aw ye mun kɛ degeliw senfɛ n'o ye entraînement ye. an ye conditions physiques travailler ka tactique aussi travailler o de y'a fanba ye. farafina jamana 12 de bɛ na o ni yɔrɔ ta afro basketi kɛnɛ kan uruwana jamana kan a ɲɔgɔndan bɛ basketi tana muso kɔrɔbalenw de ko fɔ hakilina jiginna VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ siya ka Tarawele ka laseli don. ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min na bɛnna se aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Cornelis bolo a lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. A bɛ ɲini ka se Ameriki jamanaden mɔgɔ 110,000 na minnu bɛɛ lajɛlen fagara san tɛmɛlen ka sabu kɛ drogue kɔlɔlɔ ye. Ko sara saba o sara saba fila bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ka saya bɔra drogue jugu dɔ la min bɛ wele ko opioïde synthétique. A kɔlɔlɔ fanba sera mɔgɔw, denbayaw ani jamakuluw ma. Tɔɔrɔya min kɛra nin saya ninnu na ani ka fara mɔgɔ miliyɔn caman wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔ nin waati in na ka sabu kɛ drogue jugu ye n'a bɛ wele ko ko mani koɲɛ ka gɛlɛn nin kɛra Ameriki jamana ka ciladen Anthony Blinken ka laseliw ye min kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ dɔ senfɛ bɔlɔlɔ sira kan n'o ye conférence virtuelle ye n'a tun sigilen don sen kan walasa ko ka se ka kiribifɛn jugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la drogue jugu min bɛ wele ko drogue synthétique k'o kɛlɛ ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ fɛn fila ma min bɛ nin taabolo jugu in kun kan États-Unis jamana kɔnɔ drogue jugu tali ani ka fara a feereli kan Ameriki jamana kelen tɛ jamana ye min bɛ fɛ ka nin gɛlɛya ninnu wuli n'o ye drogue synthétique ye o jagoli ma ka hakilinaw ni baaraw taabolo ka fɛgɛn diɲɛ jamana yɛrɛ taabolo kɔnɔ n'o ye système mondial ye kuma min na jamana fanga dɔ bɛ fɛ k'i jɔli kan a feerebagaw bɛ tɛmɛ k'u kunda fan wɛrɛ kan o de y'a to an jɔrɔlen don ni nin fara ɲɔgɔn kan in lawaleyali ye diɲɛ kɔnɔ Blinken y'a lase cogo min na kofɔli kɛ ka kɛ n'a kɔlɔlɔw ye o layiriwali ani ka fara a lawaleyali cogow kan sabanan ka se ka bɔ ka wulikajɔ fɛɛrɛw tigɛ ni foroba kɛnɛya baarakɛlaw ye walasa ka se ka dɔ bɔ a kɔlɔlɔ la ani ka fara a tali fanga dɔgɔyali kan an bɛ se ka niw kisi o la ani fɛnɛ ka kokɔrɔdɔni kɛ ka taa maaw ma minnu ni olu binnen don a kɔlɔlɔ kɔnɔ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a koɲɛ ta o ta an bɛna an jija kan an ka hakili bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni politiki waleyaw ye walasa ka se ka a baaraw latɛmɛ Blinken a ye nin fɔ an ka yan ka fara ɲɔgɔn kan ni kɛnyɛrɛ baarakɛlaw ye ani fɛnɛ ka fara mugujugu dilanbagaw kan n'o ye produit chimiques ye jikan cakɛdaw n'o ye compagnie maritime ye bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen kan bawo nin baara yamaruyabali in bɛ kɛ ni sira camanw ye jago na siraw fɛ diɲɛ ɲɛfɛ a fanba bɛ kɛ ni drogue jugu in de ye n'a bɛ wele ko drogue synthétique min bɛ dilan ni fɛn jugu ye n'olu ye produit chimiques ye n'a fanba bɛ la baara fɛnɛ kɛnɛya dɔgɔtɔrɔw ka furakow kun kan farikolo masirifɛnw ka fara da dumunifɛnw kan nka maa minnu ka baara bɛnnen don ni kiribifɛn nin feereli ma caman bɛ u ka kiribifɛn jugu in n'a bɛ wele ko drogue synthétique yɛrɛkofɔw fɛnɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw kan u bɛ fɛn camanw la baara bɔlɔlɔ siraw kan walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya don u n'u ka kiliyanw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a sanni feere baaraw u bɛ se ka nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ ni fara ɲɔgɔn kan kulu in i n'a fɔ Blinken y'a lase cogo min na bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don
walasa ka se ka dugudenw lakana u ka kɛnɛya ko u ka yiriwali ko ani fɛnɛ a kun de ye ka se ka mɔgɔ caaman niw kisi ka mɔgɔ caaman ka diɲɛnatigɛw kisi o dɔ be se ka kɛ an yɛrɛ sigiɲɔgɔn ye an teriw an'an masuruyamɔgɔw. nin tun ye kunnafoli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.